Burkina sifilaka dɔ bɛ yen nɔ ale su yera Côte d'Ivoire école de gendarmerie kaso kɔnɔna. An balimaw aw bisimilayi Malakti ka bɔlɔlɔ siraw sanfɛ. Karido juillet kalo tile 27 kɔnɔna la. Min ye Côte d'Ivoire procureur de la République ye. Ale kɔni ye sɛbɛn bɔ sɛbɛn min kɔnɔna la a yira k'a fɔ Alain Christophe Traoré n'u b'a fɔ a ma Ali no faso ni ale ye sifinaka ye a dɔnnen don bɔlɔlɔ siraw kan kosɛbɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni ale bɛ dɛmɛ don min ye Burkina camancɛ fanga kɔni ɲɛmɔgɔ ye n'o ye Ibrahim Traoré. A yirala k'a fɔ ko nin ma ko ale kun minɛra Côte d'Ivoire jamana la kabini janvier kalo tile 10 san 2025 kɔnɔna la. Min ye Ali no ye ko ale ye Burkinabé ye. Nka min ye 1991 ye ale somɔgɔw kɔni taara sigi Côte d'Ivoire jamana kan. O kɔfɛ ale ye maa caman kɔni dɔn yen nɔ ni ale tora tanikasegin la Burkina ale ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ. A ko tanikasegin dɔ sen fɛ min ye Ali no faso ye ko ale minɛra Côte d'Ivoire finitigilakaw fɛ ko ka sababu kɛ k'a bɛ kunnafoniw ɲini Côte d'Ivoire jamana kan ka taa n'o ye Burkina. Tuma min na ni maa kofɔlen kɔni minɛra a yirala k'a fɔ k'ale datugunen kun don Côte d'Ivoire école de gendarmerie kɔnɔna na. Min ye nin don kofɔlen ye n'o ye kari tɛmɛnen ye u kɔni ye kunnafoni di k'a fɔ ko ale fatura ko min ye alamisa don ye juillet kalo tile 24 kɔnɔna la san 2025 nɛgɛ kaɲa 7 kɔnɔna la ko taa bɔra kɛ ale su kan a dagayɔrɔ kɔnɔna kaso la yen. Tuma min na ko bɔli kɛra su kan ci bilara procureur ma ale ni min ye école de gendarmerie yɛrɛ kɛnɛya tigilamɔgɔ dɔ ye k'u taara a su lajɛ k'u y'a sɔrɔ u y'a ye a kun bɛna essayer k'a jeli sira de kɔni tigɛ kama se o la o kɔfɛ de a ye dara meleke a yɛrɛ kan na k'a yɛrɛ gulo ni ale kɔni fatura. Médecin yɛrɛ ka kuma la ko a bɛ k'a fɔ a ye dankari a yɛrɛ ka adamadenya na nka ko hali bi sɛgɛsɛgɛli kɔni bɛ sen na o ye min ye Côte d'Ivoire procureur ka communiqué ye. Tuma min na nin waleya in kɔni kɛra Burkina kunnafoni di yɔrɔ dɔ kɔni bɛ yen nɔ olu fana ye kunnafoni di ka yira k'a fɔ ko ni maa kofɔlen ka saya la a somɔgɔw yɛrɛ kun t'a kalama n'a ma bɔ kari tɛmɛnen na ko banbagatɔ kɔni banna min ye kabini alamisa ye i n'a fɔ tile 3 bɔ ɲɔgɔn kɔ o kɔfɛ de a somɔgɔw bɔra kunnafoniya kalama ani jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔw. Olu ka ko la olu y'a yira k'a fɔ ko nin saya in min bɛ ka fɔ a ko kan ko o kɔni ma olu kun minɛ wa olu kɔni bɛ fɛ sɛgɛsɛgɛli ka kɛ a ko la. Kunu min ye juillet kalo tile 28 ye Burkina gouvernement yɛrɛ fana ye sɛbɛn bɔ sɛbɛn min kɔnɔna la o y'a yira k'a fɔ olu bɔra kunnafoni kalama i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɔra kalama cogo min bɔlɔlɔ siraw kan a kun ma yira k'a fɔ olu ye ko olu ka ni maa kofɔlen kɔni sara Côte d'Ivoire jamana kan nka olu ka laɲini ye min ye o de ye k'a su bila ka taa Burkina ani sudon min ka kan o ka k'a kan ye a faso jamana kan wa min ye a ka saya ye togoya min fɔra o ma olu kun minɛ wa sɛgɛsɛgɛli ka kɛ wa n'a sɔrɔ maa min nɔ ye a ka saya ye o kɔni olu b'o nɔ minɛ sabula ko ni maa kofɔlen n'o ye Ali no faso ye ko a ka saya tɛna to ten. Hakilina jiginna Ali no ni a tɔgɔ yɛrɛ ye Alain Christophe Traoré ale kun dɔnnen don kosɛbɛ sifinaka jɛkulu fɛ sifinakaw fɛ bɔlɔlɔ sira sanfɛ maa min bɛ yen nɔ n'a bɛ dɛmɛ don kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina autoritéw ye a b'a hakilina caman di jamana taabolo kan nka a ka dɛmɛ caman kɔni bɛ camancɛ fanga maaw ye. An bɛ wagati min na bi kɔni min ye Burkina ale ni Côte d'Ivoire an bɛ se k'a fɔ olu cɛw bɛ sɔn ka gɛlɛya dɔɔni nin ko in na nka an bɛ dugawu kɛ Ala ka dan ɲuman don a ko la. Min ye ni maa kofɔlen ka saya ye sɛgɛsɛgɛliw ka k'a kɛcogo la wa a kun ka se k'a fɔ a somɔgɔw ye cogoya min na. Hali bi aw tulo sɔgunnen to Malakti ka bɔlɔlɔ siraw kan ni kunnafoni min bɔra la an n'o dɔw tulo kan an ka kunnafoni nataw la.